Délivré par Christ, ɲɔgɔn fɛ an ka Ala ka baara kɛ. Wajulihi kumalame kake mogo akilimaye kito idogo yorola to kantigiala kama soro alanye namo alenye bombe de la koloshi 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 idusuku Sara ni jugu ya ye gato konyuma kelila ini mogoche imana ke wale minke ikana onoro kitaye nganoro ni bunyanda imatigi Yesu togola Idusukun koloshi, idusukun koloshi. Idusukun koloshi, idusukun koloshi, idusukun koloshi. Di eni do benite kanato hotle kabi, iji jakata ya fanini otigi fe yere janto kumajuguni sosorila ga ika heranini ini mogoche kanata mapiriki parakala ikana isendo fembela gatama Yesu fe kanyana maya akakuma konfe da alaka